Assalamu alaikum. Iyela ila kadiyalama, silamela kobe kule alalema. Iyela ila, kafirile kobe kule alalema. Kadiyalama, kabwala ila ila, mislimu jamaru, angasali. Allahu Akbar. Imani basali homa kiye famaye, sayamana na dobina ila alado. Imani basali homa kiye jeliye, sayamana na dobina ila alaye. Imani bala na kiye sepulavi, sayamana na dobina ila alado. Kadiyalama kafala ye, mbare silame angasawali. Famala Solive Mamaruba Sallallahu alaihi wasallam. Nadia Ramovi Igalalo Nadumadia Momi Igalalo Imena Nyoya Maite Falako. Salam alaikum à tout le monde. Fefe beli ka me bella jeli fo. Foli beli ba me bella jeli. Ate korobo. Bani ko ka yere foli beli ba biye. Ousmane Traoré, on est ensemble. Tanja gaspille, c'est comment? Salam alaikum à tout le monde. Mes belles djellin mes belles djellin fo. Folie be bella djellé, fait des link, fait des vidéos directing kono, nga folie be bella djellé. Ko big respect beli ba, peace and love à tout le monde. Ni yoroina abalma mso adoro mso jafsila. Ka folie be la c'est bella djellé ma. Ka fatun kera famayi. Akera famayi, menyo di fo atiseka kenyene. Akera mbe en français kono. Me yoro la, ça sera peut-être souvent loin des yeux, mais toujours près du cœur. Maliko Dedo, on est ensemble. On reste toujours déterminé. On reste toujours déterminé. Fangan sago soro. Naman sago soro. Antabla. Odedo. Kona meta amisi. Feu belin qu'on a vidéo à partager. Aujourd'hui, ça va chauffer. Aujourd'hui, ça va chauffer. Ça va chauffer. C'est-à-dire, on trouve famana. Et puis, nimina de vidéo qu'on a. Atina que vidéo fait une vidéo mka kungantita. Atikoye. Parce que Maliendo, il faut que ma benne reba photo comme dans l'autre seconde te sega kuru, il faut que mereku. O ti sega ke. Ka fo ko kote che kono batoro. Mais qu'on y a gauche kono la. Avec muna, avec kuma wabi réagi. Anta sera au niveau de ma. Ou anta temeno au niveau ka. Ou ane koka me dankari ni koina. Antinina. Moro bella djele mi bella djilinfo fait de banga WhatsApp groupe ka Telegram groupe ka groupe 1 2 3 4 5 ainsi de suite Antinina de Espagne Antinina d'Italie Antinina d'Allemagne Antinina moro de William Okajo ka faranyo ka mbolo de nyoko ma malien dia la faso dia la ko ka fo ko ka cartinina an passeport ka bonyo na pour que malien do mse gwaira ma oro ya soro pour que comme kelen ka malien do freiner pour que comme kelen ka malien do je sorola kamalien donje la fiala kamalien donje sioro nyuma na kamalien donje malien do miso ku disi go shinu kamalien dia fami kele no kanjo la no de cartini nai donc cartina ni passeport bonyo kona fefe de willeno
k'a sen don nin ko in na de près ou de loin foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye n tɛ se ka bɔ kuma kɔnɔna la fɛnɛ yanni n ka don sujet yɛrɛ plein kɔnɔna la ka sɔrɔ m'an ka bureau kɔnɔ mɔgɔw fo m'an ka bureau kɔnɔ mɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo ka daminɛ an ka coordinateur la n'o ye Kassim Sangarake ye k'o se an ka kɛlɛkɛcɛ farimanba kumaba ma n'o ye RAS 24 ye foli belebeleba b'a ye Tijani Sangare Ousmane Usbi bɛɛ lajɛlen an'an ba awa sɔnkuma ni bankuma bɛɛ lajɛlen fɛn fɛn de bɛ bureau kɔnɔna la a bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko Jafsi la ne tɛ n kelen ta ye bi ne ye maliyɛn denw de tɛ an fɛn bɛ bureau kɔnɔ an fɛnɛ t'an kelen ta ye bi bi in na an ye maliyɛn denw de tɛ ye donc n bɛ bɛɛ lajɛlen fo i ka cɛsiri la n bɛ bɛɛ lajɛlen fo i ka fasoden ɲumanya la ka bɛɛ lajɛlen fo i yɛrɛ ye maliyɛnw a kun kɛra fama de ye mais a tɛ kɛ ɲinɛ ye n balimaw kuma dɔw la de an dala bɛ se ka sumaya mun kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko fɛn min b'an dusukun na ani fɛn min y'an conscientiser k'a fɔ k'o bɛ se ka sumaya o tɛ se ka sumaya o bɛ en jeu tous les jours détermination b'o la tous les jours bɛɛ lajɛlen folen don kɛnɛ in kɔnɔ yan a ye vidéo in a y'a partager a ye vidéo in partager komi bɛɛ lajɛlen bɛ k'a fɔ cogo min na ani minnu tun bɛ n ta n ka privé kan k'a fɔ Jafi tununa dɛ o kuma i ye liti in dabila de ya Allahu akibaru an ma Jafsi la dɔn Jafsi la tɛ don ko fosi la ka dabila ten tant que n'a ma nɔ b'o la Jafsi la tɛ kɛlɛ fosi daminɛ k'a fɔ ko kɛlɛ sera yɔrɔ dɔ ma k'a fɔ k'a bɛ siran k'a bɛ segin kɔ Jafsi la denmuso min don n'a ye siran y'a fari yɔrɔ o yɔrɔ la a b'a tigɛ ka bɔ a la parce que ne b'a dɔn k'a fɔ ne bɛ ka kɛlɛ min kɛ mɔgɔ langolenya kɛlɛ tɛ ne bɛ ka wuli k'an sen don kɛlɛ min na k'a fɔ de ko ka Mali dafiri o kɛlɛ tɛ ne bɛ ka wuli ka don o don kule min kɛ ka ni manifestation min kɛ ka wuli ka fara maliyɛn den ɲɔgɔn kan ko ka carte ni passeport bɔ ɲɔgɔn na hɔrɔnkolonya kɛlɛ tɛ ne bɛ ka wuli ka kɛlɛ min kɛ kɛlɛ min de don c'est-à-dire injusticia kɛlɛ tɛ donc du coup à partir de ce moment ne tɛ se ka kɛrɛn à partir de ce moment ne tɛ se ka segin kɔ tuguni à partir de ce moment dɔ de bɛ fara ne ka détermination kan k'a doubler k'a multiplier pour aller jusqu'au bout donc an donna nin ko in na an t'a dabila dɛ an t'a dabila tant que n'an m'an ka hakɛ sɔrɔ parce que an tɛ ka wuli ka fɛn ɲini fɛn min de t'an ka hakɛ ye donc mun b'an siran an ma mɔgɔ faga an ma mɔgɔ fa nini an ma mɔgɔ ba nini mun de b'an siran foyi t'an siran fosi de ɲeli donc siran t'an dusukun na ne yɛrɛ kɔni mɔgɔ o mɔgɔ bɛ ne dɔn minnu bɛ n dɔn o b'a dɔn Jafi ye mɔgɔ min ye ne tɛ siran donc du coup pour vous dire qu'on reste ensemble pour vous dire que la détermination ça continue pour vous dire que fɛn fɛn bɛ fɛ ka saliya parce que n y'o de fɔ kɛlɛ in daminɛ la n ko ko in ma nɔgɔn dɛ parce que an bɛ ka wuli ka fɛn min ɲini an bɛ ka toucher dɔw de nin na an bɛ ka wuli ka fɛn min ɲini an bɛ ka dɔ dan de kari dɔw ka suyɛni na an bɛ ka wuli ka toucher mun na an bɛna dan de kari dɔw de bɛ yen nɔ ni jama ɲɛna ni mɔgɔw ɲɛna ni mɔgɔ ɲɛnamaw don mais alors que papagaw de don alors que fasoden juguw de don alors que faso kumasuludenw de don alors que mɔgɔ de don mɔgɔ minnu tɛ faso ka hɛrɛ fɛ c'est à dire mɔgɔ min don o ɲɛɲɛna de ka ɲi o de tun bɛ ko maliyɛnw a y'a kɔlɔsi l'apparence est vraiment trompeuse maliyɛn bɛ mɔgɔ lajɛ i ka fini don cogo i ka parili cogo i kɛcogo de fɛ maliyɛn t'a ɲini ka mɔgɔ dɔn ka mɔgɔ koni k'a dɔn karisa ye mɔgɔ nasugu jumɛn de ye taabolo jumɛn ni taabolo jumɛn b'a la est ce que danaya bɛ se ka da kan ka da ka taabolo in ka danaya tɛ se ka da kan maliyɛn t'o ye dɛ ni maliyɛn golokiba jɛman y'i la ka ban maliyɛn bolo k'e de ka ɲi ni maliyɛn yɛrɛ de bɛ seli ka ban maliyɛn bolo k'e de ka ɲi ni maliyɛn ye dɔrɔn vɛsi b'e la dɔrɔn e de bɛ ka bɔ ko bonjour bonsoir a bɛ kɛ maliyɛn ɲɛna de k'e bɛ fɛn dɔ de alors que o tɛ donc du coup an wulila kɛlɛ bɛ na an bɛ ka toucher dɔw de nin na ko kojugu tɛ bɔ dugu la gansan wa ni carte nako in fɛnɛ tɛ bɔ histoire kɔnɔ gansan carte ni passeport ka bɔ ɲɔgɔn na a fɛnɛ tɛ kɛ ten gansan donc o de y'a to an kan k'an sigi a bɛɛ lajɛlen kan o de y'a to ne b'a fɔ depuis kɛlɛ in daminɛ na n ko ne sigilen don a bɛɛ lajɛlen kan a bɛɛ lajɛlen n ka n'a sɔrɔ an kan ka bɔ ko 100 de kɛ n y'a fɔ mɔgɔ n bɛ segin a kan n ko bɔ ko fɔlɔ tɛna carte ni passeport bɔ ɲɔgɔn na fila tɛna a n'a bɔ ɲɔgɔn na n ko mais n ka n'a sɔrɔ an kan ka bɔ ko 100 de kɛ n ko en tant que ne kɔni nin détermination min de la moi je suis prête ka bɔ ko 100 miliyɔn kelen kɛ pour que an bɛ se k'an ka laɲini sɔrɔ mais jumɛn de b'o fanga don ne la ne bɛ n ka kɛlɛkɛ jamaw fo jumɛn de b'o fanga don ne la ne b'an ka sympathisant mɔgɔw fo jumɛn de bɛ k'o fanga don ne na problème bɛ mɔgɔ minnu da la hali bi n'olu ma découragé hali bi n'u bɛ ka essayer ka don n'u hakili cɛ n'u wulilen don k'u jɔ k'a fɔ an tɛ sɔn fo carte ni passeport ka bɔ ɲɔgɔn na olu de bɛ ka ne dɛmɛ ni kɛlɛ in na donc ɲɔgɔn bolo kɛlɛ de don malidenya kɛlɛ de don o de y'a to ne y'a fɔ n ko maliyɛnden bɛɛ jɔyɔrɔ ka bɔ maliko la wa ne Jafsi la ne jɔyɔrɔ bɛ faso jɔ ko la
wa aw minnu bɛ ka ne lajɛ a jɔyɔrɔ bɛ maliko la aw minnu bɛ ka nin video in lajɛ a jɔyɔrɔ b'a ko la parce que ala bɛ se ka partager donc bɛɛ lajɛlen n'i ka place de don bɛɛ lajɛlen n'i jɔyɔrɔ de don donc an bɛɛ lajɛlen kan ka responsabilité ta n y'o de fɔ jamana fila t'an bolo ni Mali tɛ jamana kelen pe min b'an bolo ye Mali de ye fɛn bɛ maliyɛndenw bolo n'an bɛɛ lajɛlen jɔlen don a la c'est à dire an bɛɛ lajɛlen jamu banna mais jamu banna n'o ka bon ni jamu bɛɛ ye o de ye de ka ye maliyɛnw ye donc an kɛ faso in fɛ n'a ma k'a fɛ jɔn bɛ k'a fɛ an ka wuli an ka faso in kumabɔ an ka wuli an k'an yɛrɛ bɔ ni jɔnya juru in na ten tubabuw ka colonisation banna mais anw yɛrɛ ko k'an wulila k'an b'an ka indépendance ɲini en 1960 hali bi an ka ɲɛmɔgɔw bɛ k'an jɛ an k'an ka indépendance sɔrɔ à partir du moment que i ye jamana kɔnɔden ye à partir du moment que e ye maliyɛnden ye nin tɛ maloyala ko kumasulu ko dan ye ko maliyɛndenw de jɛlen n'u ka jamana passeport la ko n'an bɔra k'o kɛlɛ kɛ k'u b'a fɔ k'an ye bɛ mɔgɔ insister ka taa violence la ko n'an bɔra k'o kɛlɛ kɛ k'u b'a fɔ k'an ye fasoden juguw ye n'an bɔra k'o kɛlɛ kɛ k'u b'a essayer k'a fɔ k'u b'an mankutuw tiɲɛ a y'o bila o tɛ fosi bɔ an na o b'an renforcer de o bɛ dɔ de fara an ka détermination kan c'est dans le sang on n'a pas choisi d'être malien à partir du moment que ala y'an kɛ malien ye an ka ko dɔ kɛ faso ye an bɛ se ka ko dɔ kɛ faso ye an bɛ kɛlɛ min na bi an tɛ mɔgɔ ko kɛlɛ la an t'a la de ko karisa i cɛ ka ɲi o keleya de b'an na an b'o kɛlɛ la ou karisa de e cɛ ka jugu c'est à dire i bɛ place min na i cɛ ka jugu i t'a mérite an t'o kɛlɛ la ou bien karisa e de bɛ nin place in na e ye conseiller ye ambassade ye e ye ministre ye an bɛ fɛ ka bɔ an t'o kɛlɛ la anw bɛ mun kɛlɛ la anw b'an ka hakɛ de ɲini ni kɛlɛ la anw bɛ mun kɛlɛ la a tila ka taa minnu signer anw tɛgɛ la ka taa accord mun bila en place ka sɔrɔ an ma na anw ɲininka ka sɔrɔ an m'an ka hakɛ ɲini k'a dɔn anw bɛ mun kɛlɛ la an ka députés sɔnna tɔgɔ di ka taa loi voter assemblée kɔnɔ anw tɔgɔ la olu y'an ka cidenw ye ka sɔrɔ u ma anw ɲininka ka taa don wo kɔnɔna la ko wo bɔli n'an ko k'an b'an kun bɔ wo fɛ k'a b'an kun tigɛ k'anw kana kuma anw bɛ kuma de digi dan ye dɛnɛ ye anw bɛ kɛlɛ min na bi an tɛ yɛrɛ ko kɛlɛ la an bɛ Mali ko de kɛlɛ la parce que kɛ de selen don Mali ka sɛbɛn ma comme on peut imaginer n'an bɔra k'an bɛ kuma n'i y'a jateminɛ ministère de l'intérieur et de l'extérieur je capte plus son nom n'a bɛ bɔ ka an y'a ka vidéo sɔrɔ a b'a yɛrɛ bila bugubulan na a bɛ kuma français ba la c'est à dire hali bi ale ma faamu ko maliyɛnw bɔlen don nin kɔnɔ hali bi ale ma faamu ko français ba fɔ k'i dafa français mun b'aw fɔ la k'o tɛ maliyɛndenw don tuguni ko gorikiba don k'o tɛ maliyɛndenw don tuguni ko génération kura min bɛ yen bi bi in na an bɛ don min na ko bi Mali kɔnɔ o tɛ 400 génération minɛli k'a fɔ k'u bɛ taa voter mɔgɔ ye o tɛ te minɛla ye k'u bɛ taa fɔ k'u bɛ taa voter mɔgɔ ye o t'a ka 2000 o tɛ 2000 minɛ k'a ka san 5 gɛlɛya k'o feere mɔgɔ ma k'o bila ɲɛmɔgɔya la o génération o banna a mɛnna génération kura min bɛ sen na bi bi in na génération consciente de bɛ sen na bi bi in na génération kura min bɛ sen na bi bi in na o génération de ko dɔ kɛra ten sa ko dɔ kɛra jajiri fasa la ko Mali mɛnna degun na ten ko Mali bɛ kɔfɛ ten ko Mali sɛgɛnna ten ko Mali ye ɲɛji bɔ ten ko wa an bɛ wuli ka Mali ɲɛji cɛ wa n'i y'a mɛn Mali kɔnɔdenw de don o de y'a to ni tɔɔrɔ b'an kan tɔɔrɔ bɛ Mali kan o de y'a to ni tɔɔrɔ b'an kan an ka passeport sɔrɔ pour que passeport ka sɔrɔ il faut que ani carte na ka bɔ ɲɔgɔn na sinon passeport tɛ sɔrɔ a bɛ Mali ka bi bi in na parce que passeport ye Mali ta de ye parce que Mali sɛbɛn de don wa an ka autorité u kun ka kan n'u b'an ka hakɛ an ka droit humain n'u b'a bonya k'an ka passeport d'an ma ka sɔrɔ u ma taa an kun don ko la ko n bɔli n'a ka gɛlɛn an ma ko n'an bɔra an bɛ kuma k'a b'a fɔ k'a b'an latɛmɛ ko n'an bɔra k'an bɛ kuma k'a b'a fɔ k'a b'an datugu ko n'an bɔra k'an bɛ kuma k'a b'a fɔ k'a b'an kunkolo munumunu k'a bɛ bɔ k'a bɛ français baw fɔ ministre ye kuma dɔ fɔ ne bɛna fɔ a ye bi a ye vidéo in partager ko français ba fɔ tɛ n bɛna vidéo in segin a kan a bɛɛ lajɛlen a lamɛn je pense que n bɛna vidéo in segin a kan tuguni an b'a décortiquer ɲɔgɔn fɛ bi bi in na an bɛ don min na ko bi an ti carte ɲini na an wulilen don an tɛ anti Mali ye dɛ an k'o de carte na ni passeport ka bɔ ɲɔgɔn na an t'o de fɛ tuguni parce que maliyɛndenw ka hɛrɛ de t'a la parce que maliyɛndenw ka lafiya de t'a la parce que maliyɛndenw ka tɔɔrɔ de b'a kɔnɔna la
inte ko info ko fola an bela jelen ba do mais an nasra nganga dongli dade ama dongli dade donc abe aketo doni mina vidéo in blala on va écouter cette vidéo ensemble français bafo inte tourni non tapaji num te tourni ka boki sigi ka goloki badon ka kuma ni cɛni fɔ an ye ka fɔ k'i b'an kunkolo sulusala an t'o la tuguni an ti carte na an bɔra yan a mɛnna Sur instruction de Monsieur le Premier ministre, j'ai effectué une mission à Paris, accompagné des responsables du ministère des Affaires étrangères. Donc du coup, ko premier ministre ka kumakan fɛ ani premier ministre ka cikan fɛ ale ye mission exercer mission mina n'a nana Paris pour que ani malien denw bɛ se ka ɲɔgɔn ye parce que malien denw bɛ degun kɔnɔ bi na n'o ye carte na ko degun ye. Sur instruction de Monsieur le Premier ministre, j'ai effectué une mission à Paris, accompagné des responsables du ministère des Affaires étrangères et d'un responsable du ministère de l'administration territoriale. Cette mission faisait suite aux... Donc du coup, comme mission kɛra fin jumɛn de kan mission kɛra de ko parce que consulat saccageli mun kɛra n'o y'a ye carte na ko problème be mɔgɔ minnu da la u ye rendez-vous de ta dɛ u ma ta ten tɔ ka sɔrɔ rendez-vous ma d'u ma dɛ u ye rendez-vous de ta ka taga u ka faso bulon kɔnɔna la malien dɔw bɛ se k'u yɛrɛ sɔrɔ yɔrɔ jumɛn malidenya na n'an ka ambassade kɔnɔna n'an ka consulat tɛ n'o tɛ nafa fosi t'an ka ambassade n'an ka consulat la n'o kɔnɔna la ni ɲɛ b'a la dimi donnen don i la e kɛlen don mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ si kɛnɛma bi bi in na e kɛlen don sans papier bi bi in na e kɛlen don mɔgɔ ye mɔgɔ min bɔra faso kɔnɔ ka na fɔ k'a bɛna kalan ɲini ka dɔnniya ɲini i ka faso de bɛ tila ka na kɛ tuguni e ma fɛɛrɛ ye e ma obstacle ye pour que e ka n'o dɔnniya sɔrɔ o dimi b'e kan o hami b'e kan e somɔgɔw bɛ ban e kɔfɛ e ma se ka t'olu lajɛ o sɔnja bɛ e la e muso bɛ e kɔfɛ e de bɛ ka wari ɲini a ka di ye ni muso ka gɛrɛ ɲɔgɔn na a ka di i ka t'i muso lajɛ ou bien k'i muso ladon e tɛ ka se k'o kɛ e bloquelen don o yɔrɔ ninnu bɛɛ la à cause de carte nin na o dimi b'e kan i bɛ tila ka t'i ka faso ka so min bɛ yen n'o y'i ta ye n'o ye faso ta ye n'o ye malien denw bɛɛ lajɛlen jɛ ye ne taara ye jɔnmaya bɛ tila ka k'e la tuguni ne taara yen nɔ tuguni siga bɛ tila ka don e ka malien na tuguni k'e bɛ tila ka taga k'e fa bɛ nin k'e ba bɛ nin k'e kana fɛn kɛ c'est à dire que n'o de fɔ n ko dusukun tɛ kuru i n'a fɔ kunbere kuru donc ko kɛra tɔgɔna sugu dɔ la a taara k'an bɛɛ bolo da mais an ka laɲini tun tɛ violence ye an ka laɲini kun ye de k'a yira k'a fɔ ambassade y'an ta ye sariya kɔnɔna la ni ambassadeur bɛ yen ni consulat bɛ yen n'u ta ye ka baara kɛ malien denw ye n'u tɛ malien denw ka baara de kama nafa t'u sigili la o dun ye tiɲɛ de o ye tan de ye nafa tɛ consulat la ni consulat tɛ se ka document bɔ ka di malien denw ma jamana kɔfɛ nafa tɛ consulat la ni malien denw ɲɛjibagatɔ sera n'a tɛ se k'u ɲɛji cɛ nafa tɛ consulat la consulat min bɛ malien denw ka dimi de d'u la k'a yir'u la k'a fɔ a ye malien denw ye mais malien den dɔ ka wusa ni malien den ye nafa t'o consulat ka baara la o de y'a to an y'a laɲini ko consulat ka fermer pacifiquement mais tellement que Mali charia Mali autorité an ka jamana ɲɛmɔgɔw u tɛ ko fosi kɛ n'a ma kɛ ni kɛlɛko ye Mali la i tɛ fosi sɔrɔ tant que n'i ma taga violence fɛ u b'i yɛrɛ pousser hali n'i tɛ fɛ ka violence kɛ k'i bila ka taga violence la a kɛra tiɲɛ ye o de y'a to ne y'a fɔ n ko moi je suis tout le temps contre la violence parce que wari min na tila ka na bɔ ka na consulat dilan a bɛ bɔ an ka impôt de la tuguni an ka wari kelen de bɛ tila k'u sara tuguni donc k'u nana kana malien denw lajɛ ka malien denw lamɛn premier ministre côté français ba fɔ la n y'o de fɔ n ko français ba fɔ tɔ tuguni k'a fɔ k'i dafa français ba fɔ la n k'o tɛ tuguni instruction de Monsieur le Premier ministre, téléphone de bɛ ka bege effectué une mission à Paris, accompagné... a ye vidéo ye a y'a partagé ça va chauffer ce soir k'a fɔ a ye vidéo ye a y'a partagé n'an bɛ taa an bɛ se kɛlɛ in an b'a a bɛ ka ja sisan yɛrɛ de k'a fɔ sisan yɛrɛ de a bɛ ka ja
ni fɛn fɛn bɛ fɛ ka participer fɛnɛ k'i hakilinata fɔ a ye participer par commentaire ne ka bɛn si. Monsieur le Premier ministre, j'ai effectué une mission à Paris. Téléphone mi ka bege hali n'a sɔrɔ ma se ka vidéo in bɛge mais du coup a ka kuma fɔta bɛɛ bɛ n hakili la là du coup n bɛna décortiquer bamanankan na an bɛɛ lajɛlen b'an ka tɔmɔta ta a kɔnɔna la an bɛɛ lajɛlen b'an ka faamuyalita sɔrɔ a kɔnɔna la. Qui ont conduit à des violences sur le consulat général du Mali en France, à Paris, et qui ont causé beaucoup de dégâts, de coups et blessures, et des incapacités de travail au niveau de certains de nos diplomates. Le motif, c'était que nous avions une partie de notre jeunesse qui a des difficultés avec la biométrie, les identifiants biométriques qu'on appelle ici les NINA, et qui souhaiteraient depuis quelque temps à ce qu'on dissocie la biométrie de l'établissement du passeport. Donc en fait, c'est des gens qui pensent que la biométrie était de nature à compliquer l'élaboration. Monsieur le ministre, ce n'est pas les gens qui pensent que la biométrie est compliqué. Biométrique, c'est purement politique. C'est-à-dire, la biométrique, ni ko kibini dafa biométrique la kanu français bafo aunye, iba farafasian ka bonyogona. Biométrique de quoi? Biométrique de la carte nina. Sinon Mali kelente ko passeport biométrique be jamana mbolo. CEDEAO be dona a dafe. Mais est-ce que CEDEAO to jamana to munu dona dafe? Ulu tara de kataka carte d'identification wara ku ka jamana kono, nu binata munta ko mele u ka carte d'identité la, ka toko o nyagami u ka passeport la. Pour que kuka jamana kono donka passeport soroli gelea pour que kuka jamana kono donka boka don jamana kono ko gelea pour que kuka jamana kono don tonyo tungala CEDEAO jamana shimake die jamana shimake Mali kelendron yake memuna Mali yake memuna uyene accord signé kafo kuna carte nata ko valoriser ka douanga kafo ka be ke carte d'électeur en 2006 qui permettre ko ta voter une élection kala ou donan kanoyi kana nyagami 2009 2010 2012 2013 ka fo ko bena bola ka ke katina benale ka fembere placita Mali konnala al ni mo be permis na ifo ya tani kartini nay bientôt bena dola ni munu bala ka fo ko tungorango dorondo na meta ambisi abena ye ayta kartini nay ayta loi akata kalan kosebe al ni makalanta di mo kalane makaka nyefuye bamananga na ga kalan kosebe no fora ni yo me ni yisigi ko laje muni mu ba kono wallahi billahi mu miki sigi ga fo ko ne tungorango doro ka kelei imusugle me Mali kono be wuli ka kodo ki ire no de kata kartini nata ka barika do la ko temanga carte d'identité nationale ka ni malite jamana jume ba ka jamana sebe no e carte d'identité nationale no be jamana bela jiden bulu no e de jamana yere kan valeur do la ko valoriser ko sebe pour que o be se ka bonya to ko na ka jamana koron ani jamana kofe aw nana kanu place ko yelema ka carte na bonya no yi anga voti. Voilà ton numéro cartinina c'est purement politique. Ka keni cartinina tibuloti ta voté. Mali million joli bientôt 20 millions d'habitants ou plus. Million agia joli be voté. Cartinina be mo million agia joli bolo. O be kunye de kan balanga na sekata vote ke. Angana ta voter candidat ou ye candidat mun kadanye parce que nan tiara ka voter nan tiara ka don faso de yanda fay jume voter na fay jume abna seka yelema mu do jamana kono no kera c'est-à-dire ou kelon ka maliko ke ma famille d'abord ka nyokon placer ni nga mo ni placer ne borani fangana ni de be gere ni ate di ma ite bla place la iga compétence kama tuguni mo be tari ku singa di to mu uja ni voter ta tiara o te seka ketuguni donc orato bela jelu ye cartinina kanga carte d'électeur pour que bela jeli ngana se ka voter pour que alibi yelema kana do Maliko la pour que alibi angana nyamogo soro ku sigan kuna nyegamogo muya anin dingo nyamogo ye parce que ko kera to di ni voter wakati sira ni puissance me parti muna ora bita se ko na damaira ke pour que ka cartinina bokadi uka mogo mo ka se ka ta voter ye mais ni puissance te parti muna ni warte parti mbolo ka mogo corrompu na ye ni wa flatter parti mogo mun bolo ka didi mogo ma ita voter ye ulu be voter ulu be voix soro ulu te voix soro ni be de alibi ka se ka permettre anga to ni système kelen ngono alibi Mali voiture ka se ka chien
yɛlɛma kana se ka don a la o de la kun a ka kɛ carte d'électeur ye kun foyi t'a la ni o tɛ kun foyi t'a la n'o tɛ mɔgɔ joli de bɛ se ka voter yɔrɔ a fɔ ko erreur bɛ carte nina na ne de y'a fɔ a ye bi est-ce que n'i bɛ taga voter kɛ a bɛ fɔ ko ni erreur b'i ka carte nina na k'i tɛ voter a jɔn de delila ka lajɔ vote kɛ salle kɔnɔ ko carte nina b'i bolo k'i b'a dɔn ko erreur b'a la k'i fa tɔgɔ sɛbɛn tɔgɔ ma ɲɛ i ba tɔgɔ sɛbɛn tɔgɔ ma ɲɛ ko dɔ farala i si kan k'i donna vote urne kɔnɔ k'u b'a fɔ ko erreur b'a la k'i tɛ vote kɛ mais n'i taara k'i bɛ taga passeport ɲini n'a ye u b'a ko erreur b'a la k'i ka passeport k'o tɛ d'e ma ko parce que e dɔ b'i si la mais est-ce que vote yɔrɔ la u b'a ko erreur b'a la i tɛ vote kɛ a non carte nina c'est purement politique a y'an bɔ a ka nin ko politique négatif mun na a kɔlɔlɔ tɛ bi a kelen kan n'a ma ɲɛ bɛ accord signé a kelen dɔrɔn kungo a kana taa accord signé anw tɔgɔ la an tɛ accord mun kalama an t'a dɔn cogo kalama an t'a bɔ cogo kalama a kana taa fɛn signé an tɔgɔ la fɛn min kɔlɔlɔ a bɛ tila ka na bin anw de kan anw ye jɔn ye anw fantandenw anw ye jɔn ye aw y'anw minnu jɛ kalan na anw ye jɔn ye aw y'anw minnu jɛ baara la anw ye jɔn ye aw y'anw minnu jigi tigɛ faso kɔnɔ ni anw bɔra ka na jamana kɔ kan k'a fɔ k'an bɛ n'a ɲini ka dɔ sɔrɔ ka se k'an bangebagaw ta ka hinɛ an yɛrɛ la k'a ɲini ka k'an yɛrɛ sago ye donc du coup biométrique n'i ko que monsieur le ministre k'a bɛ kuma biométrique kan c'est grave large. Donc, identification biométrique, nous, on n'a pas dit qu'on est contre cela. Ah, il faut que biométrique, de quoi on a malien, qu'on a des problèmes créés. Non, mais quel genre de biométrique? Biométrique qui est liée à la carte Nina. Atra moro toko tali munke. Ka filou toko tatoko la. Ka tu fa jamu nou ba jamu ka tu toko ka tu jamu changer. Ka ta dobo do shila ka ta do fara do shiga. Ayo tani biométrique dango ko de ketoko manye. Parce que ama caravane ke, ama sensibilisation ke, ama domogo ka dugudenu konna la. Ni ya jate mene, iba jate mene. Malien demunu be région ni village konna la. Ulu de ka tian extérieur la ka teme malien demunu wolo la Bamako konna la parce que ulu tiamo de be wuli, ulu tiamo de be bo, ulu tiamo de be gela ni fon konna la we nyini kana ube wuli kana nyini kofe. O masolu ka dugu la ka ta fuye ko kartini na ye muyo. Ama so ka dugu la ka tu sensibiliser o. Ulu ta kalama alors que malien dema ou sani malien din ay biométrique mon blanc en place no e carte ni nay ko pour que ga malien do identifier au début na ko ka bena ke ko carte d'électeur dié ko ka ke no ti bolo mo ko chite voter al na bi bolo ni erreur bala mo ko be ka ta voter nay o ma mo ko je passeport la o kama ama mo ko je ka voter mais ni mo ko ta passeport ni kana nuka wole sebe ka yira la ka de filila ko ka tu to no jamu changer ko ka ta do fara o shika o te modifier wakati te dema ke ki sige ka magona nike kalo kele kalo fula kalo saba kalo dani kalo duru eta te balo eta te éduquer eta ta nyine ke kibaru ata ke ka tote ke ki sige ke ki inya wale laje e bi ka tonyo do bi ka yele mo ko kelinga tonyo te no asoro ni problème ko me 100 maliens dans la mandatu. Non, ça comme 1000 personnes dans le mandat. C'est des milliers, si je peux dire des millions de Maliens qui sont victimes de cette putain de carte Nina. C'est des millions de Maliens dont nous qui vivons là en retard, en danger. Quand den doucement au tchamake, moroye mounou sena au bolo kaka ladjali ke kamba ke todi ou que le kan bloqué femme befe. Il be do métro kono. Il veut de bisou qu'on a là. Comment on les Maliens d'onde et kafo? Quelle n'est qu'à la nationalité changée? Billahi talahi. Il veut de terrain qu'on a les Maliens d'onde et ben maïmatoko kuma fola. Katina kola. On y sera consulat au tekeli. On y sera amassadi la au tekeli. Donc du coup, ministre n'a pas fait tout na korofo qu'on a là. Ko. Kanga blankuna ko ka fo ka me ga la nyini mu la nyini kulu ye la nyini me ko parce que depuis wakati jan kan bora ko ka fo quand te carte na ni passeport fait molu ma boka kuma de ou ma boka kuma de po wakati jan mo kule la ko manifestation ke ou ma boka fo ka bora ko ka kuma kanya me depuis madame nana depuis collectif même propre ou ma boka fo ou be bora ka kuma ni cheni fo ni cheni kera ou be bora ka kuma ni cheni fo mo ye ka se ku be mo do sufara ka fo ko solution mina sorala
mais ali bi ay solution ye wa ku bina enroulement ke ko ta ka tara fe ku ke ka ta mo woro piège tugunia ka ta mo woro tonyo tugunia ay munu tonya tulu bo tonyo en konna la ati ta révision ke ni kartini na inka nyana ka ta mo woro tonyo abe ta ka jamana don kundo kola aw yere kunte se fem koro ka kla ko doni ta tun ko sigan kun an tu sa doni koro kan ko kun kan na kuma kan an datu kan yere ke boboy ko dekero ola ko te ko kun ko malien do ye ko te bi malien do ye aw fa autorité malien ko jafsi la côté ko trop c'est trop ko di dain dene souvent ibi yere nyinga quoi quand est-ce que ces beaux pays qui méritent d'avoir des dirigeants nobles, des dirigeants dignes, des dirigeants qui pensent à l'intérêt personnel. On ne mérite pas d'avoir des dirigeants qui pensent à l'intérêt personnel. On mérite d'avoir des dirigeants qui pensent à l'intérêt collectif. Au Djamana, on a changé tout dit. Donc, ce n'est pas seulement en s'assoyant aux questions posées, mais c'est en se levant, en menant des combats pour lutter, pour faire changer les choses. Parce que ko beto face au don du boulot. Parce que fanga be jamana kono don de la. Pour que Mali ngajo abe jodorika. Pour que anga carte na ni passeport anga bonyogona. Amba donc afo abe bonyogona dorika. Abe bonyogona munu ka ulle kilo no kan ujo awnye kate bonyogona. Ko bina anga kuma ke fiangolo ni chikani. Udunga dabla. Adunga passeport ni carte naka bonyogona. Français ba fo inte awnye. Kaboka comment faire français ba fo la hôtel. Ni Mali dirigeant te. Ni aye am exemple ta Côte d'Ivoire ka de près. Ni ya lobe kuma ko jamana kono don faire français là parce que Côte d'Ivoire itara kalana imataka école la bella jeli be clancha be français mais bella jeli me français fo eno. Anga ministre utambunya anga député utambunya. Nena ngata ka ministre amta de diganga député la. Ulumu ani ulumu nchi. Lote kuma fa ali bamanangana. Ame député mu yero ka be kuma bamanangana we Mamadou Awa Gassabay. Mais ama moke bola. Ama moke boka français là. Alors que ore ba mbo fen chama kalama. Jamana mu kalambali de gacha na kalani. Donc na bi nyene ko ni bora ko ka français baw de fawnye ko de ba on do de bina tapagini fonke. Non non non. On banga akedon. On lit le anta dabla. Ay vidéo ay a partager. Monsieur le ministre ko djuma tuguni. Ako comme Mali kelendoroma système d'identification biométrique mis en place. Ko Afrique de l'Ouest, ko CEDEAO bere a blanc en place, ko même ko le monde entier de a blanc en place. Ko yoro la, ko monsieur le ministre, ko ne quoi ma, ko GMB système d'identification mis en place pour quelle raison? Pour que agaseka don. Aramadi akia joli de be diongono. O be seka don togo mina. Pour que ka don, ni ya ma fo bibina, on est 7 milliards. Aye aramadi babi milliards wolon vlaye diongono. O sur le système d'identification en effet. Kadon a malien ou yemo jolier, nous yemo jolier au système d'identification bien sûr. Nous on n'est pas contre cela. Ama faut quand tu fais comme malien de undaka don. Oh ma bon mot. Est-ce que amiga wuli ka fo carte na ni passeport ka bonyogona? Est-ce que amiga wuli ka fo de comme malien de undadona ko o majanye ka mo kelele la? Non. Donc à to fuka propos kono ka ke komina soro, on go de contrôle là, on to contrôle là. Nous on n'est pas contre ça. Encodé. Comment ça peut se faire? Passeport ordinaire tout mambolo. Mais en 2016, accord de blanc en place. Accord mouna, carte d'identité. Au placé bina doya, ka carte na placé bonya. Côte d'Ivoire, il y a un système d'identification mis en place. Mais est-ce qu'il y a une carte d'identité nationale? Est-ce qu'il y a dévalorisé? Non. Niger, il y a un blanc en place. Est-ce que Niger, il y a une carte d'identité nationale dévalorisée? Non. Sénégal, tout près. Il y a blanc en place. Est-ce que vous faites une carte d'identité nationale? Est-ce qu'il y a des valorisations? Même pas. Est-ce que
pour que olu ka passeport soro olu un système d'identification blanc en place no numéro tibolo ou no papier tibolo ou te passeport dima non parce que y'a ka foko passeport fene système d'identification biométrique ye no la moko kelen passeport kelen moko kelen numéro kelen moko kelen tse ka passeport fla ou be saba mara ina fo le passeport ordinaire kumbe to komina système te rete te moka système be se ka jamana passeport ka sécuriser ka teme passeport biométrique ka mais ode nana sisan ko pour que ganga passeport biométrique soro sisan en 2016 ayan lawo passeport ordinaire kono kana la do passeport biométrique kono ka kla kana ni fenye ke wale mese ka anje passeport biométrique la no ede ka carte na ni passeport ka do nyona o be nana e wakati mina ibe malien do njate mine o be nakana carte na ni passeport do nyona wakati mina est-ce que ya soro carte na be malien dembe la jele ni bola non soro ya soro malien de ni carte malien do be carte na be bela jele bolo est-ce que bibi na o be na foko ka avec ke mo wero la wa ko mo wero ka nga roule wa ôter les chariots après les bœufs ôter nyani ka michou bla nyama ka chariot bla ko fe e bita chariot bla nyama ka michou bla ko fe o la be ta yoro jume o la be bouger abe bo tene la ka se trata ma don jume ôter ka on choro wa ali no aso kalambere tawla me mogo akli bila na fora ki gan fena sugu do nyogone ka jamana kono e ba do ka foki ka jamana kono bota wuri ka cha ni akli bila ni sigi ki miri ba fuko nono ni tsigan ke nga jamana kono dona ni ka jamana kono don kanunu febu nu hine bi dusukuna ite so ngani signé kan accord mise en place mais ala yan so nyemogo de la nyemogo munu ti penser on na nyemogo munu te hina on na nyemogo munu be nyanu ka fanga soro nu be dien kuma be fo onye nyanu ka fanga soro nu be on don nyanu ka fanga soro nu be fanta on don nyanu ka fanga soro ni fanta on hine bula me nyemogo munu ala yang gaskola nu ye fanga soro o hine bana o makari bana u ira dumana ko kolote ne na kate yelema ulu ne abe yelema di ka yere ka fo ko kolota la hine be mi jamana yin kono tuguni o mi ga bo est-ce que ni kuma yere kan ga se yoro jan est-ce que ni kuma yere kulo be kan ga dani kan wa parce que ni kuma sulu kode malima ni kuma sulu kode anga nyamogo ma ay miri malien do nati nyamogo munu be ko aw munu ba kono parce que kolo mana ke yoro nyumambe ha nyuma dama don munu be nakle no ka datu wa ka nyuma yanti don tuguni ay wuli aga kuma en place là ay wuli aga nga ake aga da oma ay wuli aga passeport ni carte na bonyogona ni malien de hine bawla parce que quand on a fait carte na c'est purement politique. Diallo Ibrahim, merci beaucoup. Ibeka de ko imbela jilinkiri même misaliata mo erreur kume ibeka ka carte ni nana mais est-ce que Mali balaka banaka passeport di ibeka ma ko erreur tuma la wa ministre denchamo be ministre chamo be erreur buka carte ni nana est-ce que vous balla ka passeport soro ko erreur balla wa non mais on fait entendre on me diala on munu bora kana fakam nan tanyini woshila halalala nene koro neji koro san koro ponju koro laula shiliu la manimotokola ko bina ke barrière anu che kon kana kuma kon kan datugo kon tika kele nyumanke abu fo awredi atu fo onyi ay passeport ni carte na aya bonyogona ta fani na fama ye fait mu mise en place la jamana kono ato bonyogona ko bomogo dala temogo ninga la fiawa donc ni ministre bola ka fo ko Mali kelen doro ma blanc place ko CDAO doro ne a blanc place ka kanu fo français ba fo la onyi ko ti tien ka bi ka kuma mfo ka ka rectifier abi ka kuma mfo uli a blanc place to di pour que ga passeport ivoirien soro ni tra ka taka sarali ke e ke bank la ube ke ka résider paiement no bibulo iga wolo sebe nationalité ivoirienne no bibulo i parent fla uluga wolo sebe
n'o b'i bolo n'u ka carte CENI b'i bolo ou ka carte d'identification hali n'o t'i bolo n'u ka carte d'identité b'i bolo i bɛ taga i b'i ka passeport déposer i b'a sɔrɔ. Sénégal pareil, Niger pareil, Burkina Faso pareil. Comme ka kuma ko kuma de ka di n da o tɛ a yi ta don Google kɔnɔna la ne m'a bila yen dɛ a yi ta don Google kɔnɔna la ko comment avoir le passeport burkinabé, il te faut quel justificatif à fournir. I tɛ taa carte ɲini na ye i t'a ye k'a bɛ fɔ ye ko fichier d'identification mais CEDEAO jamana bɛɛ kɔnɔna i bɛ taa Mali kelen dɔrɔn de jamana min yɛrɛ la a sɛbɛnnen don CEDEAO jamanaw bɛɛ lajɛlen na ko jamana in suspendilen don i bɛ taa sɔrɔ dɔrɔn Mali kelen dɔrɔn de bɛ yen. An bɛ don min na i ko bi Mali kelen la pour avoir le passeport malien i ka wolo sɛbɛn i bɛ wari min sara i ko banque la o yɛrɛ si i ka empreinte biométrique ani carte na ou fichier carte na takun k'a don nin yɔrɔ in na pour que ka passeport biométrique sɔrɔ o kuma biométrique o yɛrɛ ma kɛ biométrique bilala en place mun na c'est pour sécuriser non mais mun na sécurisation fila bɛ taga kɛ yen ko an na ni carte ni ne de ko pour que ko mɔgɔ wɛrɛw kana n'u yɛrɛ ta ko k'u yɛrɛ kɛ malien ko pour que ko ka terrorisme kɛlɛ o kuma 2006 o y'a sɔrɔ guerre bɛ Mali la 2006 o y'a sɔrɔ rebelles bɛ Mali la wa 2006 o y'a sɔrɔ Amadu Kufa n'a ka mɔgɔw bɛ Mali kɔnɔ wa yɔrɔ o y'a sɔrɔ guerre tɛ Mali la donc du coup ni argument bidon ninnu a ye bɔ an kunna ni argument ninnu ye a k'a dɔn k'a fɔ ko nous sommes pas tous des illettrés. Aka do ka fɔ ko nous sommes pas tous des analphabètes. Aka do ka fɔ ko antinina mɔgɔ kan tɛ kunfinw ye. Ko n'i y'a ye kan wulila, ko n'i y'a ye an bɛ ka nin jagɛlɛya in sɔrɔ, ko n'i y'a ye an ye marche kelen kɛ ka fila kɛ ka saba kɛ, ko n'i y'a ye k'an bɛ ka wuli k'a fɔ ko ka consulat ni fɛnw fermer ko parce que an b'a dɔn k'an ka hakɛ de don, ko parce que k'an b'a dɔn k'an éveillé de don, ko parce que k'an conscientisera de, ko parce que an b'a dɔn k'a fɔ ko n'an ma wuli ka nin ɲini jɔn bɛ n'a ɲini an ye, ko parce que an b'a dɔn an bɛ ka kɛlɛ min kɛ yɛrɛ woloya kɛlɛ de don, hɔrɔnya kɛlɛ de don. Faso kanu kɛlɛ de don an tɛ kɛlɛ lankolon na donc malien denw a ye wuli dɛ n'an ka dirigeants t'an lamɛn an yɛrɛ k'an yɛrɛ lamɛn n'an ka dirigeants t'an valoriser an yɛrɛ k'an yɛrɛ valoriser n'an ka dirigeants bɛ fɛ ka dankari an ka malien denya la an ka wuli an ka dankarilen b'o la n'an m'a kɛ mɔgɔ tɛna k'an place la ko carte na ko problème bɛ na a problème tɛ n'an tɛ wuli k'a kɛ o tɛ an bɔra ye a mɛnna mais ni Mali ko kɛlɛ b'i dusukun na wuli ni Mali kanu b'i dusukun na wuli jamana fila t'an bolo ni Mali tɛ dɛ an minnu bɛ extérieur la bi bi in na n'a fɔra k'an ka segin an tɛ taa yɔrɔ si ni Mali tɛ donc an kɛ faso in fɛ sa k'a fɔ an ka kɛ faso in fɛ ten sa togo di an ka jamana ɲɛmɔgɔ bɛ se ka bɔ k'a fɔ k'u b'u ɲɛ jɔ anw ɲɛ na ko k'u dafa français baw la ko k'o fɔ anw ye ko k'a fɔ ko Mali kelen dɔrɔn ma système d'identification bila en place ko CEDEAO ko le monde entier carte nina bɛ jamana tɔw la wa est-ce que olu ye carte nina n'u ka passeport don ɲɔgɔn na wa est-ce que pour que olu ka passeport ka sɔrɔ olu ka jamana kɔnɔ don bɛ to maɲumantɔ ko de la taa nɔfɛ wa non a ye loi min kɛ ka carte nina yɛrɛ bila en place o loi kelen n'o sariya in yɛrɛ kɔnɔna la o loi kelen in b'a fɔ ko ni erreur kɛra mɔgɔ min ka carte nina na n'u taara fili mɔgɔ min ka données personnelles la ko i ka hakɛ de don en tant que malien ni justificatif d'identité b'i bolo o ye jumɛn ye o y'i ka wolo sɛbɛn ye n'o b'i bolo i ka erreur in a ka se ka modifier o loi kelen de y'o fɔ mais n'anw wulila ka taa k'a filila n tɔgɔ n'an faw tɔgɔ n'an ba jamu na hali mun yɛrɛ tɛ siko ye dɛ a ka kɛ par exemple sisan e ye Traoré ye ou e ye Jakite ye i ka Jakite laban e de bɛ yen u taara i kɛ Jakita ye o a ye n'o e ye dɔrɔn falenni kama e bɛ san 1 san 2 san 3 kɛ e tɛ lamɛn alors que a de ye loi in bila yen ka tila k'a fɔ loi in kɔnɔna na tuguni k'i bɛ se k'a modifier mais n'a taara k'a b'a modifier a bɛ jɔ n'a cɛ o tuma mun de bɛ yen mun de bɛ yen o de to moi je dis la carte nina c'est purement politique parce qu'à partir du moment que erreur bɛ k'i ka carte nina na e tɛ bali ka voter ko erreur bɛ ka carte nina na
mais ni ere be ka carte na be bali ka passeport de ma al nen na wolo sebe mba yira ka fo kay malien de kulu de file ma fili e ka passeport te di ema. C'est pourquoi? C'est pour stopper l'immigration. C'est pour que, parce que ni exemple yere jatemine. Johnny according Johnny a financé. Ka carte na Johnny a financé. Union européenne ne carte na financé. Plus de 25 milliards ou 25 millions d'euros. Pourquoi? Parce que ni Europe yere jatemina mais exemple ta France ka. Algérie on kofé. Jamana ressortissant Johnny ka chana bela jili. Oui Malion di. Wa Malion fene ka boli la fene. Côte d'Ivoire kofé anga jamana jumena ka teme jamana beka. Oui France di. Orato nous ka politicienne no e Marine Le Pen. Na be boka kumo kuma teta jamana foshi attaquer ni malite. Mun kelena aboloko c'est quelque chose d'hasard. Muna teta ka Burkina Faso fo, muna teta ka Sénégal toko fo, muna teta ka Côte d'Ivoire toko fo, muna be Malion fo parce que on est ka chaya, parce que on de be wari nyiniya, parce que on est ba nyini ka blaka taka Faso kono, parce que on de be feka jamana kono, jamana in la wuli sisa, parce que on de be feka jamana in jo sisa. Parce que on est fait que jamana est développé. Et puis na willa na fanga soro ka ke. Mali be teme Afrique de l'Ouest bela, Mali be teme Afrique bela jina parce que ala barika do nga dugukolo la. Ka soro fon bo nga dugukolo la. Ka duso do nga jamana kono duna. Malien dente fuwar deni. Malien dente moye. Ka foko mo mba fo. Ka ba damne ka talaba. Duso de be malien duna. C'est pour cette raison que aba attaqué. C'est pour cette raison que on va essayer qu'à Fokouba l'immigration stoppée. Et c'est pour cette raison que 2016 là, Ibeka ka wakati là, où son ka passeport ni carte na ka donorona pour freiner en gumika sorom do jamana inkono, pour freiner jamana nga développement komuna taka tokomina, pour freiner les Maliens munu mena boka na donia nyini ka Fokouba taka jamana injo. C'était pour stopper ça. Odoronido obeseka soro sira jume fe ni ebe jamana kofe ibiseka na duguma sira fe meske beseka sege duguma sira fe wa bo chama de be duguma sira fe parce que malien de on te sira parce que on ebe son kateme désert fe ka kongo jugu ni million jugu ka munu ka chenche tien kana yele kokoji sans fe ka ni diga foko saya ikele ko flatala ko ni sadoma se kite sa o dusibe malien deni la ka yele jikan kana fenyini takla ka sebe soro ka seiga ta jamana kono ka ta ka fenge jamana kono. Donc du coup pour que ko stopper pour que ka ralenti wunana 2016 là ay communiquer jumene ko communiquer mbayina ko passeport ni carte na mina donyogona ko ka sondage ko ka malien do nyininga ko ka malien de diaspora nyininga malien de munu me kono la ko ko lu nyininga aya sondage ya amai ou ya ke on yinema akelen ko fede ambora kalama et si ça ambora kalama ngo kantala na ya ke nyogona on ne kama ko pour que on ne ka lafia ko pour que anga sebe ne se ka valoriser na ngo ka ta fe munata bonyogona ni ko reta jugoro mo ko kelema fo ka ta fe mo ko flama fo ka ta fe ama boko kelinga kan ta fe kele fila saba ango kan ko ka ambassade an consulat ko ka barada bla kono o kora o betika yira la kan ta fe o kuma be fa ga yira la to di on peut faire un pousser quand bla jume de là donc il s'avalite ça. Monsieur le ministre de l'Intérieur et de l'Extérieur ni bika posu ni ba nafado ni ba valeur don ni ba joro don wuli ka plaider passeport ni carte na ka bonyogona député mu malendo voter au mune ka au tigata assemblée konna la naba joro don nabe député ya naba korodon naba nafadon naba do ka foka ichidoni ay wuli aka plaider pour que passeport ni carte na aka bonyogona dossier joli bambolo bi depuis la meeting commencé nama damné 1000 dossiers 600 dossiers 1000 dossiers 2000 3000 4000 ah mais faut plus de 16 000 et quelques dossiers là mo tonyenuna ni bemanga to aka passeport ni carte na aka bonyogona ah Mali de bafouera bisa faut Marine Le Pen me bo kanya jonga politicien nyela
k'a f'u ye ko ni maliyɛn den minnu minɛna jamana kɔfɛ ni sɛbɛn t'u bolo n'a fɔra ko k'o expulser ni temps taara ka sɔrɔ laisser passer ma d'u ma ko parce que an ka ambassade bɛ temps ta ka sɔrɔ m'o di ni temps taara ka sɔrɔ laisser passer ma di ale bɛna an ka président de la république wele ale yɛrɛ ma kɛ président ye fɔlɔ ale bɛna an ka président de la république wele o ye jɔnmaya da ye k'a f'o ye ko tant que ni m'olu expulser ko an bɛ western union ni fɛn minnu ci k'ale b'o bɛɛ bloquer haa an ka jamana ɲɛmɔgɔ aw kan k'a yɛrɛ ɲininka bi dɛ aw kan ka maloya nin fɔli la nin ye kumasuluko de y'aw bolo politiquement politique sira yɛrɛ fɛ bilayi tala y'a daji to a kan wallahi an ka politicien si ma bɔ an ka ministre ma bɔ o mele an ka ambassade ma bɔ o mele ministre de l'intérieur et de l'extérieur e ma bɔ ka kuma k'o jaabi ka mɔnɛ bɔ maliyɛn denw na ne maloyala ko dan ye dɛ an man ka dɔn k'a fɔ k'u bɛ k'u ɲɛ jɔ an minnu na k'u bɛ ka essayer ka anw minnu stopper k'anw de bɛ se ka mali in bɔ dingɛ in kɔnɔ wa anw tɛ dɔ wɛrɛ de parce que an ye maliyɛn denw ye anw tɛ dɔ wɛrɛ de an ye jeunesse malienne ye anw de ye mali ka sini avenir ye an ma k'a dɔn k'a fɔ k'a ye wagati kɛlaw de ye wa k'a ka mandat k'i bɛna san 5 de kɛ i bɛna ka sɔrɔ mali in bɛ yen k'i bɛ taa ka sɔrɔ mali in bɛ yen yan i m'a dɔn k'a fɔ ko ɲani ka kɛ ministre ye ko ministre caman de nana k'i ka ɲumanama kɛ k'o de da ka di i la ko ɲani ka kɛ député ko député ba joli de tɛmɛna i kana i ka bi fanga in lajɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko nin bɛɛ ye wagatini kunkurunin ye wa i k'a dɔn k'a fɔ ko k'i bɛ sa k'i ko fɛn ma kɛ hali n'a ma kɛ silamɛ ye kɛ hɔrɔn ye faso in tɛ fila kelen de don o de to n'a ye accord fɛn fɛn ta a bɛ taa an bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la n'a kɛra hɛrɛ an bɛɛ lajɛlen b'a hɛrɛ sɔrɔ n'a kɛra bɔnɛ ye a bɔnɛ bɛ jigin bɛɛ lajɛlen de kan o de to ne ko n'ale ni carte na ko problème tɛ na a problème bɛ na parce que a bɛ maliyɛn denw na tant que tɔɔrɔ bɛ maliyɛn denw kan a bɛ ne kan tant que tɔɔrɔ bɛ mɔgɔw kan a bɛ ne kan parce que ni tɔɔrɔ bɛ jamana kɔnɔdenw kan ala yɛrɛ ka hɛrɛ tɛ jigin ala ko jamana kana dan silamɛya ma dɛ jamana kɔnɔden bɛɛ ka kuranɛ durusi a kunkolo la mais o jamana kɔnɔ ni jamana kɔnɔdenw hakɛ de bɛ taa ni mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn tɔɲɔ ni jamana ɲɛmɔgɔw tɛ jamana kɔnɔdenw ka hakɛ ɲini ka d'u ma ale ala subhanahu wa taala ale ka hɛrɛ tɛ jigin mali tamako ya sinon 95% des musulmans n'a k'u danna silamɛya ma k'a bɛ da ko silamɛ tɔgɔ dɔrɔn ma sanko ma sɔrɔ mali ye diɲɛ bɛɛ da mais munna parce que hakɛ de bɛ mali kan donc a ye wuli maliyɛn denw mun welela mun ma wele a kana fara an tini na k'ale bi passeport séparé de nina o de da ka dana n'a tugulen ɲɔgɔn na n'i y'a ye a donna ɲɔgɔn na 2016 ka don 2017 daminɛ na san 4 dɔrɔn an bɛ ka kule san 4 dɔw kɛra fataw ye san 4 dɔw kɛra sotanw ye san 4 dɔw kɛra papier tanw ye san 4 dɔw si bɛ sili la kɛnɛma nin ye san 4 dɔrɔn de ye effet ye n'a ye san 10 sɔrɔ ka san 5 sɔrɔ ka san 6 sɔrɔ ka san 10 sɔrɔ k'an to nin kan n'o kɔlɔlɔ bɔra mun na an bɛɛ lajɛlen bɛ n'a ye a tɔ bɛna kɛ i tɛ se ka permis sɔrɔ ni carte na t'i bolo a tɔ bɛna kɛ hali ka examen passer mali kɔnɔna la ni carte na t'i bolo i t'a passer a tɔ bɛna kɛ hali k'i ta fonction publique baara la ni carte na t'i bolo i tɛ taa la sisan ni an ɲɛ b'a effort la effort bɛ ka commencer ka éveiller wuli parce que mɔgɔ minnu ka passeport ordinaire banna n'u taara k'u bɛ taa passeport biométrique kan u b'a ye u bɛ bloqué aw bɛ se ka na minorité ta ko mana kɛ togo togo a ɲuman bɛ yen a juguman bɛ yen minnu profiter système na système carte nin na ka dɔ b'u si la et tout n'a nana fɔ k'a bɛ n'o kɔlɔlɔ ta ko k'o bi bɛɛ lajɛlen kan ko bɛɛ lajɛlen ka sigi ko k'o supporter o tɛ bɛn a tɛ se ka bɛɛ lajɛlen gosi bere kelen na aw minnu b'o fɔli la a bɛ taga service jateminɛ est ce que carte nin na o inscrit la mali kɔnɔna la ko ni passeport don ɲɔgɔn na est ce que o ye mɔgɔw bali service daw la ka dɔ b'u si la wa o ye fonctionnaire bali ka dɔ b'u si la yanni u ka taga retraite la wa est ce que o ye dɔ bɔ falsification de documents la wa est ce que a ye dɔ bɔ terrorisme na wa est ce que a mise en place na a ye dɔ bɔ
attaque kera yan fait attaque kera yan fait ni a yere ke malien ga keta est-ce qu'il dobo la wa non ma dobo la pourquoi aw no do nyona donc du coup ay sabali aka jamana yi na tsaka jamana yi jo ka di malien do ma hina fo yin dana ya mudauka aka jamana yi to yin kwa an ga lafiya donc du coup malien do ne kelen no ka bela jelen wuli fen fo de bi ki sigi ka fo ko ne diaspora mo ko ka kele te ni malien do bela jelen ka kele di à partir du moment tu es conscient que malien di à partir du moment il kan ga don ka fo ko mali malien di e ka fo ite taka mali document ko il kan ga wuli ki selo ni kele ina parce que bela jelen me dam netani 2006 on na ni carte ni après on a fo ka bla ke carte d'électeur on a nous profité au fait bela jelen se ka voter mali kono bibina ni carte na tibulu kana nga voter ko ko gelea pour que ngana se ka yelemando à travers l'élection aton na ke santuguni on na carte ni na ko do nga passeport sorotugula après on na munike après on na carte na ta ka ke jume de tuguni ni mali te jamana jume baka jamana kono papier d'identité carte nationale d'identité ko dévaloriser kana ni carte ni nay o ma carte ne mandia jume de soro ka foko carte na se ka usana nga carte d'identité nationale ka foko carte na se ka valoriser nga wolo sebe ka foko ni carte na da ko ka wolo sebe da ka fore ko carte na de ke malien de ko wolo sebe tia ikaye alors que babani saba de be anga wolo sebe ça fait alors que anga wolo sebe be soro nga mairie de la o ma mairie sigi ku ye jume de o kuma ay na fa jume de be mali ika mali acte de naissance soro ama se ka fo ko ni défaut bi ga wolo semaine la ki ga passeport se ga carte na se ga rectifier même ko défaut bi ga carte na ko te se ga rectifier ki se ga passeport soro donc du coup ay sabali sa do kerati aka donga fo ko ala nga boka ni kelenge ni mai mali yerema meni yaye ni bidigo ulula ka fo ko ni mai mali mani mali kuma sulko we ni mali kanu bu dusuko na dike ani mali kanu tu dusuko na ambe boka kulati foshi ave stramu na drona fra ko tieni meke ou be ni tieni kera parce que muna aka mogo de bi ambassade kono aso mogo de bi baralay ulu jategelenu aso mogo de bi barala consulat kono aka dogo bita fantande mu soro barala consulat kono abe ministre do de ni koromso de ni ndogomso de ni men na tameni place ndini ma a teni ni soro tanto amina mbuino amina ni fliga takanfe mitation na ke talibi na ke atlanche beodi donc abstrana ulu ni mundenye abstrana ulu protéger lu denye sinon a te sera onye jamana o jamana kono nyemo ko te sera munu be voter anye ulu nye o jamana nkonna la kanga sera ulu nyemo ko te nyumage nyemo ko ben ke te sera kadaka accordi ika fo anu bora kala mo ben kena o srante e dusukuna ko jamana kanuti dusukuna o ko rakite nyemo ko nyumaye nyemo ko ben na be mirila era dabara lila na somo ko dabara lila na te miri munu bale kenye mo ye munu bale takale swadi kale kenye mo yi o te nyemo ko nyumaye ho be jamana kono do be tonyodi o be jamana kono do nga avenir be blad bokodi la bo fo de ka bom malila bo o de bana o de kele wuli len fleni donc du coup solution bambolo ka fo ya badon a foko folote ni flanante ni sabanante ni passeport ni carte ni na aya bonyona quand ko ka bonyona comme kama proposition ke ay proposition ba joli ke aya bonyona ka segi korolema aya bonyona aga carte d'identité taka bla nola aya bonyona aga wolo sabon ta ku valoriser ou nola mais akana ke ni carte ni na dron tibolo aka ka ni wolo semaine be bolo ni carte d'identité be bolo ne faka wolo semaine be e baga wolo semaine be mere mu ya signature ko o baka o be mais tanga ni carte ni na te bolo et te passeport soro mais ça c'est quel foutage de gueule mais ni mu jamana na soude o kuma ni jamana na soude se ka développer to koldi alors que abika munu jala here belute façon de njugute dusu de bula ube wuli kataka fene ngini abkla kana dun façon de kono abara abkla kana ke façon de kono abkla kana façon kono de on deme
o be kele ka do de bo Mali pauvreté là o be kele ka do bo Mali sous-développement na o be kele ka do bo Mali taux d'analphabétisation na o be kele ka do bo Mali chômage là pourquoi be ta ka faire bla o yor la malien do ni ñogon cé ñani ka fin sigi ka jamana kono ñani kana accord sigi ka jamana kono la hiba herena kololo laje wa bela jene ba do ka foko carte na kololo ka do passeport lo ka bona here mais muna ya signé war mun dira ulli kama ya signé muna ya signé place mun dira mo de kama ya signé muna ya signé intérêt personnel le kama ya signé soni Mali kanu kuma dusuguna ni mute blanc place ko galonte me bolila ibeka muya blanc place en 2016 au tara o maga mandat to dafa amunu nana o bo ibeka ko fait transition na abika foye kaka bo ala ka kololo de beka bonya ko malen do me ka toro abika ko komna so aklotala aya ke saka fo ka globala ko me ka be fe ka kuma wore foye ko Mali kelen dro mo blanc place ko c'est des oni monde entier dro mo blanc place iko on be yo confundi iko on me jimi anu ne fait iko savoir monopoly bo ordre ni boulot. Arrêtez de nous prendre pour des cons. En un moment donné, pensez aux souffrances des Maliens. Trop, c'est trop. Oubayaka fonye. Ala ya aramaden da. Ka hine kere ya aramaden parti muna. Nous aurait perdu la kabo au farikolo la wa. Ou ben no be poser là ou ben no supprimer ka bo farikolo la. Ayo fonye sinon ni hine mi se kala jarati bo odu sukuna. On yanga manifestation munu keni nene inkoro. Mo be jo same na foka santige. Ni ina donu kuma odu sukuna. Ka nyebala ka foko malien dum ko waka clanche be jeni. Ko jenasi de Mali avenir. No hine mi se kala jarati kuma odu sukuna. Wallahi san kuma sura passeport ni carte na san basura aya bonyo kona. Mais hine bana pep. Donc on manina no on tinina ola. On tinina la to na sugo muna. On tinina na nga foka man datuku. Kama si ko ka français ba fo la mais non on me wuli de ganga akenyini. Donc du coup ay sabali. Aka mo to damila. Ay sabali aka mo ka akeduma. Namaste ka war dama. Namaste ka kalandama. Namaste ka bara dama. Namaste ka sécurité dama. Namaste ka accès à la santé dama. Nambora ka foka ma nyini kofe. Haka na njala. Oy kele. Carte na ko problème te diaspora dronka. Carte na ko problème mina ke malien do mbela jinenga. Parce que carte na ira ka carte de vote électoral yere. Abe malien donka vote aba blanc danger. Parce que carte na te bebolo. Ça veut dire que bête se ka voter tout ni Mali kono. Alni faso kanubi dusukuna. Alors qu'à partir du moment où il y a 18 ans seront, il y a plein de droits de dos. T'as voté Jamana kono. Na maniaka Jamana. Avec une fin de blanc place, à quand il permettait et qu'à accessibilité et qu'à sera la vite fait, à quand il bali qu'à voter. C'est l'abus aux droits des êtres humains. C'est l'abus aux droits des citoyens maliens. Donc du coup, non yan jeni bela nambora ka fuka banyini akana njo anaje. Donc te fait vidéo inga jeni akosebe. Te fait vidéo inga jeni akosebe. C'était pour sortir et pour décortiquer les dits du ministre de l'Intérieur, de l'Extérieur. C'était pour sortir aussi Kaira Kafo, ko kelei, ko je suis à fond dedans. Kali biko détermination mbi, ko ni doma fadaka ko dote boala. Quand tu me voyages de là, ko raton tunti ka se la vidéo ke, ora ton tum mangan tu sumayara. Mais comme mba don, ka fo nga biru kono mogo bela jilin farale no yogon ka, ora to mogo kelen se kan kelenke. An fanga de se kan kelenke. Pour qu'elle ni doté dobe se ko place datukuto komina. Mais bela jilin foni ka chesiri ni ka wuli ka joy. Fan fere wuli no ka joni ko na ko fo ka carte na ni passeport bonyo kona. Jaf sila nga foli belel baba bela jilin. Fan fere tumi ka vidéo ka sui ka participer. Fan fere na ke ni atlanta fo. Hera ni badin konna la. Na foli be bela jilin. Munu fena ma famu no bi ka ke ko were koyi. Aisha ka famu. Critique te mboni nga. Fane nitina mboni kelena. Bari nitina mboni kelena. Bagabagali tina mboni kelena. Ni kelemba ke jusqu'au bout.
ni détermination ta kelen damne aka donga fo bina détermination ti 100% na foshima boala la lutte ça continue anta dabla fo ka carte nani passeport fo ka bonyogona tanga ma bonyogona anta dabla parce que dokera jajiri fasala nous aussi on veut goûter au bout du tunnel ayaka ni carte colonde ni carte bizarre de ni moko choro carte aya taka bwandalati ante ni carte nyere kori la tuguni anta ko la tuguni ante carte nyere di fait tuguni hanga hereta la ya bwanguna donc du coup sur ce comment era badon antina bo vidéo en konna la kasrama musique blala fait participer à mes belles jelinfo Idrissa Koulibaly Foli Belelba Billet. Merci beaucoup pour tes compliments, ça fait grave plaisir. Donc du coup, Makan Sissoko Foli Belelba Billet. On est ensemble, big respect Belelba. Donc Pali Gandega Foli Belelba Billet ni yoroina. Nga Foli Belelba be mo participera. La gare d'Arantiki Foli Belelba Billet. Oumar Diaw nega chogoroba nyuma. Chogoroba mien kanu ala kama kira kama. Kan kanu slamaya kama. Nga Foli Belelba Billet. Iniche iyere iniche malikanuna iniche ka malende ala iniche ka horonyana Foli Belelba be ras 24 yeni yoroina anga kelega che farma Foli Belelba be anga coordinateur Kassim Ousmane Tijan Ousbi Ambawa Sonkomani Bankoma Madame Cissé Bella Jele ndasara mutokoma ndama se mutokoma Foli Belelba be Bella Jele ni yoroina fait de participera donc du coup anga wuli alibi anga dofra anga détermination ka pour que passeport ni carte na am se ka bonyo kona to gomina anta dabla de Magasi soko pisando bete ni mangena kiba ke doye kulufa doye karamo samalanyo la lutte ça continue on est ensemble du ballon Damele, merci beaucoup. Sako Kandé, je suis fier de toi aussi. On est ensemble. Bete oro ende ajuwani kote ay vidéo ya partager akana jigiga bo directing ya kasama partager jara la ko beni Jarlaga ou Kenega. Partagez. C'est pas les trafiquants, mais c'est lié le mari, méga couille le mari. Kuma chara, ni kulogoro kuma misel ni uchara. Quand tu fais la ni face à date. N'est plus gelide. Ay, viens partager. Ate kelenda blade brabrali tambwaga fafa kada o fone déterminé passeport ni carte ni na aya bonyona anga la fianga ta ka boyam
Gara kolo wagari, jara kolo wagari, kolo wagari. Donc ni jaralakaw munu kumbe kene kone ano ko foli belelwa buye a ajiwani ko tene ko jaralakaw ye horoye. Donc du coup foli be jaralakaw ye, foli be malien don bela jilenye. Fenfe de kumbe kene kone am me bela jilen fo. Nga foli ba bela jilen. Donc du coup peace and love, big respect belebele ba à tout le monde. Ali bi ame nyogon bolo, ali bi maliko de do. Angam bolo to nyogon bolo. Ndala nkira sonama on ira jusqu'au bout. Continuons à rester déterminés. Mɔgɔ si kana dɔ b'i ka détermination na fo si ka da to an bɛ nin kɛlɛ in bila an bɛ kɛlɛ in wagati de la n'a ye nin wagati in jɛ an b'a bɛɛ de jɛ nin y'a kuma de ye nin y'a wagati de ye tant que ni passeport ni carte n'a ma bɔ ɲɔgɔn na anw tɛna dabila hali élection présidentielle mina to la filɛ nin an tɛna voter président fosi ye an tɛna candidat fosi yɛrɛ de lamɛn k'e bɛ nin da don kuma yɛrɛ la parce que an bɛ ka wuli an bɛ ka nin kɛlɛ in kɛ a bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la aw tɛ ka kuma anw dun ye maliyɛn denw ye anw de bɛ tila ka na taa voter aw ye. Prochainement nga vidéo la mena ndado ko kuma ko décortiquer a se ka fam to gomina aw kana citoyen peuple malien prend pour des cons en to wakati kono tuna amboro kodna la amika wulege amika nga kele ko politicien anyebona candidat à l'élection présidentielle prochaine aw munu ba do ka fa be feka ke candidat anyebona club bana mais aw chitika wuli ka kuma ni koina mais après ni voter wakati sera be na jo anga ta voter ya abina ni ka abina ni kawni anti ta voter nyemo ko foché nyemo ko mu depuis ça. Depuis là maintenant, depuis nous voir si ça, et te jorona en torokoui. Et na faut reconnaître ce qu'il a kebina bonyora. Depuis ma siba irana ka fo, comme malien don, coup de gouni torom ni problème bankam bibina. Qui est qu'à la ligne de kaseko ou bon onka. Donc du coup, sur ce, peace and love, big respect bilibili à tout le monde. Nous aurons une folie bilibili bela djili, alibi, alisa, Miralo va traouler, on est ensemble. Donc du coup, peace and love, big respect. Ma salam à tous.